Kapten Ibrahima Traoré min sigira Burkina Faso fanga kunna fanga d'Afrique kelen kɔfɛ san 2022 de ni hakilina nunu sigi sen kan avril kalo tɛmɛlen ko walasa ka se ka yamaruya di jamana ma jamanaden minnu si ye san 18 olu ka sugandi ka bila kɛrɛfɛ jamana mago mana kɛ u la ko ni hakilina minnu tun sigira sen kan waati kofalen tun kan ka ban avril kalo tile 18 san 2024 nka yirala ka fɔ ko dɔ farala kan ni san kelen ye a kun de ye ko walasa ka se ka wulikajɔ baaraw sabati jamana kɔnɔna la ka jadijɛkulumaw kɛlɛ ko ka bɔ Burkina i n'a fɔ a gafe kɔnɔ kuma bataki y'a lase cogo min a sariya minnu sigira sen kan dɔ bɛ tali kɛ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ko min bɛna kɛ ni finitigi cɛta ye walasa ka se ka kɔkɔrɔmadonni kɛ jamana ka lakana ko fan fɛ ka fara jamana marabolo ani dugumisɛnninw bɛɛ lajɛlen kan degun min talen don ka ɲɛsin u ma jadijɛkulumaw fɛ u bɛ se ka wuli ko k'u kɔgɔ da u ko la fɛn min ye jamanadenw ka hakɛ ani u ka kanabilali ye fara ɲɔgɔn kan kɔnɔ k'o fɛnɛ bɛ se ka kɛ taabolow ye nasira dɔw fɛ ko min baaraw bɛ se ka lakɛ walima ka dan sigi a la jateminɛli labanw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ camanba de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen wuli kura duguden kunda a maa minnu jatira i n'a fɔ siganamɔgɔw u ka finitigi fanga fɛ